Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tamuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ anw bɛ ye kɛnɛ kan ka bamayɛlɛma bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o la an bɛ aw fo dantɛ foli min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye Joliba TV News ale filɛlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen radio Joliba an lamɛnnen don o ka Bamako yan nɔ ani Segukaw fɛ yen nɔ o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka jira k'a fɔ kunnafoni gafew la an bɛna an da don olu la sisan mais an bɛ bakuruba damadɔ fɔ aw ye fɔlɔ ka sɔrɔ k'an da don a tɔ la ka walawala a dɔ bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale ɲɛdan fɔlɔ yɛrɛ la ko min bɛ tali kɛ farafinna keleya tɔnba ni o ye Union Africaine limanaw ale ka mafalenba min n'a bɛ taama na Mali kɔnɔ Musa Faki Mahamat ko ale nana walasa ka se ka kuma n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a jarala k'a fɔ a bɛna fɔ don nataw la ɲɔgɔn ye dɔ kɔni kan ka boloda Mali furancɛla fanga ani CEDEAO cɛ walasa min ye ɲangini min bɛ CEDEAO ni Mali cɛ nin wagati na ka wuli ka bɔ yen nɔ wala Musa Faki Mahamat ko ani Premier ministre Choguel Kokala Mayiga olu ye ɲɔgɔn ye kunun an bɛna an da don o la min bɔra o kɔnɔna la o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ Lessor ale kumana limanaw Lessor y'a jira k'a fɔ Sikaso ko min ye walijugu tigilamaw ye n'o ye Bamanci wali tigilamaw ye a jarala k'a fɔ an ka finitigiw ye maa caman de bɔnɛ a nin na Sikaso mara kɔnɔna la o kɛra sababu ye Sikasokaw limanaw u ka taamaw an'u ka wulikajɔw ka taa u ma magoɲɛ ciw la gɛlɛya kɔni tɛ o la bi min ye ndolatan ye limanaw a jarala k'a fɔ bi Mali ale ni Guinée équatoriale min ye CAN san 2021 hukumu kɔnɔna la Mali ka waleya naaninan ko Mali bɛna o boloda bi ani Guinée équatoriale ale ni ɲɔgɔn cɛ Lessor y'a da don a la an bɛna ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen nɔ le Pelinkan kumana Pelinkan y'a jira k'a fɔ nin wagati in na limanaw min ye fangadaraki min kɛra Burkina Faso jamana kan ko a bɛna fɔ yɛrɛ de lakana yɛrɛ de kun sera kundama dɔ la Burkina jamana kan o kɛra sababu ye u ka finitigiw wulila limanaw a ma ɲɛ min kɔ ka fanga daraki Burkina jamana kuntigi la Roch Marc Christian Kabore o mana bɔ yen Soir de Bamako fana kumana a y'a jira k'a fɔ Cherif Ousmane Madane Haidara limanaw a y'i da don nin waati in na jamana bɛ lahala min na kosɛbɛ Cherif Ousmane Madane Haidara y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko ka Mali kura jɔ ko yalima ko Mali kɔrɔ ko o dun bɛ mini Cherif Ousmane Madane Haidara y'o kuma fɔ an bɛna an da don o la sisan le Soir de Bamako kɔnɔ limanaw Canard déchaîné ale de ka jaw bɛ to ka kuma ja minnu bɛ yan u ye fɛn fɛn fɔ an bɛna o ɲɛfɔ aw ye sisan o mana bɔ yen l'Indépendant fana kumana l'Indépendant y'a jira k'a fɔ nin waati in na limanaw ko kunnafonidila fila bɛ yan i n'a fɔ Serge Daniel ani Anne Fleur k'olu ka olu ye kunnafonidilaw ye Mali kɔnɔna la yan ko jɛkulu dɔ wulila u nɔfɛ ko fo ka u ka sɛbɛn minɛ u la u ka kunnafonidi baara hukumu kɔnɔ Mali la yan nɔ o mana bɔ yen Sikaso ko sigida dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Mamasoni a jarala k'a fɔ ko CUNET baarakɛla maa 9 min ye sigidalama dɔ ye olu wulila ka t'u bɔnɛ u nin na ka sababu kɛ ko siga kɛr'u la k'a fɔ u bɛ ka den suɲɛ de kɛ Sikaso mara kɔnɔna la limanaw nin ye kunnafoniw la bakurunba damadɔw ye an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon a kumana limanaw a jarala k'a fɔ min ye hali sisan Mali diɲɛma de bɛ ka anw sɛgɛrɛ walasa min ye gɛrɛntɛ min b'an da la CEDEAO ni Mali cɛ a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o de hukumu kɔnɔ a jarala k'a fɔ farafinna keleya tɔnba ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen n'o ye Musa Faki Mahamat yɔrɔ ale bɛ taamana Mali kɔnɔ yan a jarala k'a fɔ a nana ka se ka ko in yɛrɛ de ta ba la ka kuma ta min ye famaw da kɔnɔ limanaw min bɛ tali kɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ Mali kan ka se ka kalan sɔrɔ o la ka faamuya sɔrɔ o la ka sɔrɔ ka gɛlɛya in a bɛ se ka wuli cogo o cogo ka o fɛɛrɛw tigɛ o de siratigɛ la Nouvelle Horizon ka fɔ la min ye Musa Faki Mahamat a ye yɔrɔ a fɔlɔla taama in farafinna tilebin fan fɛ a fɔlɔla Gana jamana de kɔnɔna la n'a ni CEDEAO ɲɛmɔgɔ ni o ye Nana Akufo-Addo ale yɛrɛ Gana jamana kuntigi nin waati in na a n'o ye ɲɔgɔn ye a ka sɔrɔ ka na Mali kɔnɔna la yan kunungo tarata janvier kalo tile 25 san 2022 ko ani gouvernement ɲɛma n'o ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ani ka taa se ministre min b'an ka jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop
ani olu ye ɲɔgɔn ye ka taa se maaba caman ma hali jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goita k'a ni olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kunungo maa minnu bɛ kunnafoni kalama ni da garantilen y'a fɔ a jala k'a fɔ Union africaine farafinna kelenya tɔnba ko a na kɛ ale kɔni bɛna jɔyɔrɔ ɲumanba de ɲini walasa ka se ka kuma siraw bɛ se ka bɔ cogo min na teliya yɛrɛ la Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ gɛrɛntɛ min bɛ a bɛ se ka wuli cogo min na walasa commission de l'Union africaine ɲɛmaa min filɛ n'o ye Musa Faki Mahamat ye a y'a jira k'a fɔ ale mana Mali la ko wɛrɛ la a ma na k'a bɛna kalan wɛrɛ kɛ Mali jamanadenw kunna a ma na k'a bɛna ko wɛrɛ ɲɛɲini nka ale nana min kelen na o ye de k'a fɔ kana ka ko faamuya k'a dɔn min ye a yɛrɛ ka fɔ la k'ale tun bɛ Gana kunungo a ka nani la ka na Mali jamana kɔnɔna la yan ani a ye Gana jamanakuntigi lamɛn min bɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔya la a tilala ka na min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw lamɛn yɔrɔ ni fan fila bɛ faamuyabaliya la a ka kan i ka don bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ i ka bɛɛ ka hakilila lamɛn o la i na se ka i ta fan dɔn Musa Faki Mahamat a ko a ka taama in Mali kɔnɔna la a bɛ tali kɛ o de la a ko a ye min jateminɛ kumaɲɔgɔnyaw ani hakilila falenfalenw na o ye k'a fɔ fan fila bɛɛ lajɛlen ko u labɛnnen don ka se ka gɛlɛya wuli ka bɔ min ye CEDEAO ye o min ye Mali yɛrɛ ye o Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛla ye o ye CEDEAO fana ka fɛla ye o ye min bɛ tali kɛ Musa Faki Mahamat a ka kuma kɛra o ye min ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye limanaw a n'o ka ɲɔgɔn ye la Choguel fana a ye kuma min fɔ ye o de filɛ nin Nouvelle Horizon ka fɔ la limanaw ko aw ye waatiw fɔ n'o de ye k'u ka kalata boloda ko nka waati ninnu a janyana kosɛbɛ Musa Faki Mahamat ka fɔ la o de la a ka kan si ka fɔ ka boloda min ye farafinna kelenya tɔnba ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ Musa Faki Mahamat ko a t'i n'a fɔ u bɛna Mali bali a ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw la walima u tɛna Mali bali k'a fɔ de ko u bɛna u sigi Mali yɛrɛ ka nafa bɛ fɛn fɛn la k'u bɛna Mali bali o la ayi k'o tɛ ko nka ko a ka kan Mali ye farafin jamana de ye ni gɛlɛya ye farafin jamana min sɔrɔ a ka kan jɛw ka wuli ka na sɛgɛrɛ u bɛ se ka faamuya sɔrɔ sabu ko o ko bɛ yen ni gɛlɛya b'a la a ka kan kumaɲɔgɔnya ka sabati o kow la sira bɛ se ka sɔrɔ ka se ka o gɛlɛya wuli ka bɔ yen cogo min na min ye farafinna kelenya tɔnba ɲɛmɔgɔw ye olu ka se ka na Mali kɔnɔna la ka kuma Mali ɲɛmɔgɔw fɛ ka kuma CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ Union africaine commission ɲɛmaa min filɛ nin n'o ye Musa Faki Mahamat ye a ko nin dɔrɔn de ye bɛ se ka kɛ fura ye walasa gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min na limanaw kumaw la kumaba ye o de ye nin ye nka a jarala k'a fɔ min ye Premier ministre Choguel Kokala Mayiga limanaw a da donna kumaw la dɛ a ka kuma la a ko Mali la yan nɔ limanaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamana min na a sɛgɛnna san laban ninnu na kosɛbɛ wa ko min ye sɔrɔko ye o min ye lakanabaliya ye o min ye jamana yɛrɛ sen k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a ka dugukolo bɛɛ lajɛlen lakana n'a fɔra ko jamanadenw wulila ko ka o yɛlɛma ko ka baara boloda jamana kɔnɔ walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an b'o kɔnɔna la waati min na fanga nana daraki ni fanga darakila ka fanga kura sigi n'o ye furanjɛla fanga ye o furanjɛla fanga de y'a ɲini jamanadenw fɛ k'u ka waati ɲini waati min n'o bɛ se ka kɛ furanjɛla fanga baara bɛ se ka k'o kɔnɔ cogo min na o baaraw de kɛra o taara ka taa da CEDEAO kɔrɔ CEDEAO ma ɲɛɲini k'a la CEDEAO fana ye ɲangini bin Mali kan Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ k'u tɛ ko taabolo ye ko wa CEDEAO yɛrɛ y'o min kɛ k'u ye sariya de sɔsɔ ko ni CEDEAO tun bɛ fɛ ka gɛlɛya bɔ Mali kɔnɔ k'a kun tɛ kɛ nin cogoya in na k'a sɔrɔ dun yɛrɛ u ye nin ɲangini min ta ka Mali sɛgɛrɛ a ka kan u ye sariya de sɔsɔ a ka kan limanaw Mali fana k'a ka yira k'a fɔ jamana don jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo wa a tɛna i gulo maa wɛrɛ la k'a fɔ k'a b'a ka jamana gɛlɛyaw ɲɛnabɔ limanaw a ka kan bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko nka ni kɛlɛɲɔgɔn y'a yirila k'a fɔ ayiwa aw gɛlɛya bɔ aw kan nka mi dɔwɛrɛ tindi ka fara a kan Mali fana jɔyɔrɔ kɛra o ye walasa a jarala k'a fɔ kuma min fɔra Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Choguel Kokala Mayiga ale ka kumaw la limanaw o de k'a fɔ Mali ma ka datugu maa si ɲɛ Mali ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ni fɛn fɛn k'o ye k'i bɛna Mali dɛmɛ limanaw Mali ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye Musa Faki Mahamat min nana Union africaine tɔgɔ la Mali kɔnɔ a ko ni ko tun kɛra nin cogoya la ni CEDEAO tun y'a ko kɛ nin cogoya la an filɛ kuma min na bi an tun tɛ sigi o kɛnɛ kan sanni kan ka sɔrɔ baara dɔ kɔni kɛra fɛɛrɛ sɔrɔla minnu na
nga limanaw bere kon lamena ko tora min bolo sisan o ye farafina nga fo farafina kile a tomba ale ka se ka fɛɛrɛw ɲini joona walasa Mali ni CEDEAO cɛ gɛrɛntɛ ninnu bɛ se ka wuli ka bɔ cogo min na limanaw Canard déchaîné ale bɛ Nouvelle Horizon ka kuma dafa yɔrɔ an bɔra ka Union africaine ka wuli ka jɔw fɔ Mali kɔnɔna la yan ko a bɛna fɔ Mali ni CEDEAO ka ɲangini ninnu ko a bɛna fɔ an bɛ ka kunda limanaw ko in a bayɔrɔ kan sabu ja min bɛ yan ja in b'o de kofɔ maa duuru sigilen bɛ yan limanaw a bɛɛ lajɛlen ye faamaw ye a bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmɔgɔ ye maa fɔlɔ o ye Macky Sall ye limanaw Macky Sall ale jɔlen bɛ a bolo fila dalen bɛ ɲɔgɔn kan Canard déchaîné kɔnɔna la a y'i kanto a ko aya ne baarakɛɲɔgɔnw an t'a lajɛ sa an ye ɲangi min bɛ Mali kan ɲangi Mali dɔrɔn tɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ ɲangi kɔni bɛ ka gɛlɛya se an bɛɛ lajɛlen de ma wa a bɛ ka dadigi kɛ ne yɛrɛ ka jamana na o ye Macky Sall ka kuma ye limanaw maa filanan min n'o sigilen bɛ o kumana o ye Alassane Ouattara ye ale kumana a ko Macky e yɛrɛ de ma ɲangini a tara waati min na e yɛrɛ ma sɔn a ma wa ne ka nin kuma fɔ k'a fɔ ɲangini min bina Mali kan k'a kɔlɔlɔ bɛ ka se e ma e yɛrɛ ma a ɲangini ta wa Alassane Ouattara ye o ɲininkali kɛ min ye maa min sigi b'a kɛrɛfɛ ni o limanaw o sigi bɛ limanaw a kɔnɔfuru ka bon a ka suru a kunkolo ka bon limanaw o tɛ maa wɛrɛ ye Gana jamanakuntigi Nana Akufo-Addo ale y'i kanto a ko k'a fɔ k'an segin kɔfɛ wa nin ko in na wa ɲangini min bina Mali kan ko fɛn bɛɛ ka ɲi an da f'an ka segin kɔfɛ o ye Nana Akufo-Addo ka kuma ye maa naaninan min ni ale sigilen bɛ o ye Nigéria jamanakuntigi ye limanaw ale ko ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen an ye ɲangi min ta Mali kama ko a kɔlɔlɔ bɛ ka se bɛɛ lajɛlen de ma ko an t'a lajɛ sa an ye ɲangi min bɛ Mali kan an ka sigi ka fɔ an k'o ɲini Mali jamana ni an ni ɲɔgɔn cɛ walasa a bɛ se ka wuli wa limanaw kuma ninnu u bɛ ɲɔgɔn dafa dɛ Nouvelle Horizon ani le Canard déchaîné n'an bɔra yen an bɛ don min ye l'essor kɔnɔna la limanaw l'essor kumana a ko Sikaso mara kɔnɔna la a jarala k'a fɔ min ye walejugu tigilamaw ye bi an ka armée kɛmɛ ka se sɔrɔ olu ka bi kosɛbɛ walasa min ye 8e région militaire o kɔni kalenkan de don bi ko bɛn ani lakana o bɛ se ka na Sikaso mara kɔnɔna la cogo min na a jarala k'a fɔ wale caman de bɛ min bolodara o siratigɛ la Sikaso mara kɔnɔ walasa commandant de la 8e région militaire colonel Djibril Kone ale n'a ka cɛdenw limanaw yɔrɔ ni ye Sikaso la ale de ye 3e région militaire ye bi colonel Djibril Kone ale de b'o ɲɛmɔgɔya la u ka jɛkulu min bɛ yen ni o y'u ka finitigiw ka jɛkulu ye n'u k'a ma opération kɛlɛtigi sutura ale de ka wulikajɔw bonya bɛ bi Sikaso mara kɔnɔ limanaw walejugu tigilamaw bamancimaw de ko don olu bɛ fan o fan limanaw ka tɛgɛ kɛ u la walima ka u bɔnɛ u ni na walasa dugumisɛnnin minnu bɛ i n'a fɔ Cɛrɛ Bura Mahun ani Bilenjo ni yɔrɔ kofɔlen ninnu a jala k'a fɔ an ka finitigiw limanaw n'u ma min ka moto minɛ i b'a sɔrɔ u ye tɛgɛ kɛ o walejugu tigilamaw la walima u y'u ka mobili minɛ u la a jala k'a fɔ l'essor ka fɔla ni wale minnu bɛ senna an ka finitigiw fɛ ko a kɛra sababu ye min ye bamancimaw ye terroriste maa 18 k'u sera ka olu fana minɛ u ka marifaw limanaw k'u fana minɛ u la walasa limanaw halisa o kunnafoni kelen kɔnɔ l'essor ka fɔla a jala k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ n'o ye patrouille n'a ɲɔgɔnnaw ye Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye hali siraba sanfɛla ninnu waati min na mobilibaw ani donta mobiliw ni maata mobili minnu bɛ yen ni i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u bɛ taa o mobili ninnu sira da u ɲɛ ka maaw bolofɛnw minɛ u la limanaw Sikaso siraba ninnu kan ko a jala k'a fɔ caman de bɔra u la walasa commandant des zones min filɛ nin a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ ka ɲɛsin GMS ma GMS min n'o bɛ Sikaso dugu kɔnɔna la GMS tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw polisiw ka bolofara min bɛ yen ni ale de ka wulikajɔ ka bon duguba kɔnɔnaw lakarali la n'o ye groupement mobile sécuritaire ye ale ka baara ko o taara Sikaso wa o kɛn bɛ sababu yɛrɛ ye Sikasokaw bɛ lafiya yɛrɛ la bi limanaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ min kofɔ o ye k'a fɔ armée a bɛ fɔ min ma ko armée ka dagabana baara ka dɔ fara a kan limanaw a bɛ ka ye bi kosɛbɛ
sabu a jala k'a fɔ armée monte en puissance o ye kuma ye nanzaraka don nka limanaw a bɛna fɔ armée a bɛ ka dagamana baara min kɛ bi an ka jamana kɔnɔ wa a nɔw bɛ ka ye kɔsa in na kuma minnu kun fɔra k'a fɔ lɔgɔlisen caman de datugulen don n'a kɛra sababu yɛrɛ dɛfu minnu kɛra ɲɔgɔndan ninnu ko an ka lɔgɔliden dɔw bɛ yen olu ma se ka kalan yɛrɛ kɛ ka sababu kɛ walejugu tigilamaw ka jagoya kow ye ko bi commandant de la 8e région militaire k'a ye layidu di sigidalamaw ma ko kalanden bɛɛ ka segin ka taa i ka kalanso la bɛɛ ka taa kalan kɛ wa ko u bɛ min ɲini sigidalamaw fɛ limanaw mana bɔ kunnafoni o kunnafoni kalama u k'o di armée ma walasa u fana bɛ se ka sigidalamaw dɛmɛ cogo min na limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ yan'an ka segin ale lesɔr kelen in ma o mana bɔ yen limanaw an bɛ don min ye le pelinkan ale kɔnɔ pelinkan a kumana pelinkan y'a jira k'a fɔ ko fangadaraki min kɛra burkina faso jamana kan ko a bɛna fɔ danaya yɛrɛ de tun tɛ finitigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ bilen burkina faso ale jamana kɔnɔ walasa a jarala k'a fɔ min ye fangadaraki min kɛra Roch Marc Christian Kabore k'ale bɔ fanga la ko limanaw ko kura tɛw a bɛ san kelen bɔ sisan min ye Roch Marc Christian Kabore ale ni u ka finitigiw tiɲɛ yɛrɛ la ko u ka yetaw tun tɛ kelen ye ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ burkina faso jamanadenw olu ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré k'ale gɛn ka bɔ fanga la san 2015 n'a fɔra ko gɛnna ka bɔ fanga na kun kelen minnu kama ko u kun sɔmina k'a fɔ walejugu tigilamaw n'o ye jadisiw ye olu bɛ ka torotoru ka gɛrɛ burkina faso jamana na ko Blaise Compaoré gɛnnen kɔ min ye Roch Marc Christian Kabore kalataw nana kɛ ale sigira burkina jamana kunna nka o suma ko o dugumajɛ Blaise Compaoré gɛnnen san kelen tɛmɛnen kɔ san 2016 min tugura o la a jarala k'a fɔ walejugu de tugura ɲɔgɔn na n'o ye bamancɛ walew ye a kɛra sababu ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ bɛɛ ko aya an kun mago bɛ yɛlɛma min na yɛlɛma in ma se ka na misali la limanaw walejugu min kɛra u ka dunanjigiso dɔ la n'u k'a ma hôtel Splendide Café Cappuccino Wagadugu maa 30 o ni tora o la o mana bɔ yen san 2017 ko maa 21 olu fana tora walejugu tigilamaw ka walejugu dɔ la min kɛra Wagadugu yɛrɛ u ka faaba la o mana bɔ yen fana san 2018 a jarala k'a fɔ ko min ye bamanci wale ale kɔni tun bɛ ka tugutugu ɲɔgɔnna de sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ jamanadenw tilala ka danaya da Roch Marc Christian Kabore ka san 2020 k'a ta k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nka ko a yɛrɛ kun ye layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ fɛn fɛn ye jamanadenw lakanani ye ka bɔ walejugu tigilamaw bolo ko a na o baara kɛ limanaw o layidu in tara ko nka maaw nana bɔ min kalama o ye k'a fɔ lakanabaliya yɛrɛ sababu la burkina faso jamanadenw ma 1,000,000 ani kɔ olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la a kɛra gɛlɛya dɔ farala dɔ kan jamanadenw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la u bɛ se ka lakana cogo min na o kɔni kuma kow de farala ɲɔgɔn kan hali juin kalo tɛmɛnen na a jarala k'a fɔ burkina faso ale kɔrɔyanfanw fɛ dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Solan a bɛ se dugu 100 caman ma minnu bɛ yen ni walejugu tigilamaw ka bamancɛ walew sera olu fana ma o kɔfɛ kibaruya goma min n'o bɔra ka bin k'a fɔ gendarme ma 53 limanaw olu fara u ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Inata o kɔni kɛra sababu yɛrɛ ye burkina faso jamanaden caman de nisɔngoyara Roch Marc Christian Kabore ale ka fanga kɔnɔna la ko min tugura o fana na jala k'a fɔ sɔrɔdasi dɔw bɛ yen olu minɛna k'a fɔ ko siga kɛr'u la k'a fɔ u bɛna fanga dafiri yɔrɔ limanaw bamananw ko ten ko i tori walima a laban o ye boli biribiri de a tɔ nana laban min na limanaw o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kari tɛmɛnen na u ka finitigiw ka dagayɔrɔ minnu bɛ Wagadugu Kaya ani Weyiguya ko finitigiw ye wulikajɔ kɛ ka marifaciw kɛ limanaw a taara laban min na o ye fanga yɛlɛma ye o ye fanga dafiri ye ka burkina faso jamanakuntigi n'o ye Roch Marc Christian Kabore ka fanga minɛ a la min ye jɛkulu in ye jɛkulu min bɛ yen bi ni u k'a ma mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration MPSR a ɲɛmɔgɔ o ye Paul Henri Sawago Damiba limanaw ale de ye ko in ɲɛmaa ye bi min ni u ye fanga dafiri u kɔni ye layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn fɛn ye limanaw basigi natili ye u ka jamana kɔnɔ o sababu la u y'u ka frontières datugu gouvernement min bɛ k'o ci assemblée min fana bɛ k'o ci a n'u ka sariya sunba n'o ye constitution ye k'ale dulon fɔlɔ
kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ le Pélican ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don Soir de Bamako ale kɔnɔna la Soir de Bamako kumana limanaw Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye Cherif Ousmane Madani Haidara Ansardine o ɲɛmɔgɔ don limanaw a kumana a ko min ye bɛɛ lajɛlen ko ka Mali kura jɔ ko yalima ko Mali kɔrɔ o bɛ mini n'an ko ka Mali kura jɔ Mali kɔrɔ min n'o tun b'an bolo ko o Mali kɔrɔ o bɛ mini Cherif Ousmane Madani Haidara a kumana ja dɔ de kɔnɔ ja min bɛ n'a bɛ se janya bɛ se miniti 4 ɲɔgɔnna ma Ansardine ɲɛmaaba in limanaw a kumana jamana lahalaya kan kosɛbɛ an bɛ waati min na ko sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu b'a la ko ka Mali kura jɔ limanaw ka kuma kun ɲɛsinnen don kosɛbɛ jamana marabaaw de ma o la sa Cherif Ousmane Madani Haidara Ansardine ɲɛmaaba limanaw a y'a jira k'a fɔ olu diinɛ ɲɛmɔgɔw k'olu ma lamɛn dɛ n'olu kun lamɛnna ko an filɛ nin gɛlɛya min na bi kan kun tɛ se o ma ko wa premier ministre yɛrɛ min bɛ bi limanaw ko ale premier ministre kelen ni maa bɛ se k'a fɔ limanaw ko a bɛna fɔ a ka maa lamɛnman bo ten kosɛbɛ Cherif Ousmane Madani Haidara ka kuma la ko ale y'a ɲini premier ministre fɛ ko o premier ministre min bɛ k'a fɔ bi ko ka Mali kura jɔ limanaw ko ni Mali kura bɛ yen nɔ ni Mali kɔrɔ bɛ yen k'u kana o yira u la gouvernement ɲɛmaa min bɛ yɛrɛ bi ni Cherif Ousmane Madani Haidara ka kuma la ko k'a bɛ bamanankan mɛn ko wa na ale Cherif Ousmane Madani Haidara kan kumaw kun lamɛnna limanaw tiɲɛ yɛrɛ la ko an filɛ nin lahalaya min na bi kan kun tɛ bila o lahalaya kɔnɔna la wa a y'a jira k'a fɔ fana ko Mali furadama limanaw min bɛ senna n'o kuma bɛ taa ni ka segin kuma bɛɛ n'o de k'a fɔ jamanadenw ka jamana nafolo o bɛ ta maa damadɔ walima maa kelen fɛ limanaw fonctionnaires na ɲɔgɔnnaw olu bɛ Mali foroba nafolo ta k'a kɛ u sago ye a ko ale Cherif Ousmane Madani Haidara tiɲɛ yɛrɛ la ale dabali bannen don Mali faamaw ka taabolo la a ko i b'a sɔrɔ Mali fonctionnaire kelen ale de bɛ miliyari caman suɲɛ jamanadenw ka nafolo ka tila ka taa sunkalow mana se ka taa o misiri kelenw kɔnɔ ka taa o nafolo ta k'o di maaw ma k'a fɔ ko ale bɛ ka Ala ɲini ko ale yɛrɛ bolo yɛlɛko de don ko wa ko Cherif Ousmane Madani Haidara ka kuma la a ko jamana in maaba caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ nafolo b'u bolo nka limanaw i b'a sɔrɔ a nafolo ninnu nafolo jɛlenw tɛ a bɛɛ lajɛlen jamana foroba nafolo de min bɛ ta limanaw ka don daw fɛ da minnu bɛ yen ni u b'a fɔ k'u bɛ Ala ɲini n'a ye Cherif Ousmane Madani Haidara a ye ladilikan caman di jamana faamaw ma a ko n'a ma ɲɛ ko an bɛ jamana kura dilan n'a ma ɲɛ ko Mali kura bɛ dilan limanaw ko Mali kɔrɔ min tun bɛ yen dɛ ko an ka taa ni o Mali kɔrɔ in ye sabu Mali kura ko kuma bɛ fɔ da la limanaw a baara tigɛ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa bɔ waleya dɔw kan waleya minnu na a b'i yɛrɛ dabali ban kosɛbɛ ayiwa ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ le Soir de Bamako ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don l'Indépendant ale kɔnɔ l'Indépendant kumana limanaw l'Indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye Sikaso mara ye Sikaso dugu dɔ a na kɛ sigida dɔ ye n'u k'a ma ko Mamasoni k'a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maa 9 ɲɔgɔnna minnu bɛɛ lajɛlen bɛ cakɛda dɔ baara la u k'a ma ko CUNET CUNET ko jama fɛrɛntan de taara bɛ olu kan k'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ko waleya in kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 23 Mamasoni Sikaso ale mara kɔnɔna la nin kɔni ye jama min n'a kun diminen don kosɛbɛ sabu a bɛɛ lajɛlen sifinnakaw ye minnu taara firi CUNET baarakɛlaw kan limanaw maa 9 ka sin ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na l'Indépendant ka fɔ la waleya min ye nin n'a kɛra limanaw ko a na kɛ maa minnu bɛ CUNET baara in na ko sɔmi kɛr'u la k'a fɔ ko denmisɛnnin suɲɛ min bɛ Sikaso ko ninnu de tun bɛ a ko joona walasa l'Indépendant ka kuma la halisa limanaw a jarala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen minnu filɛ nin ni siga kɛr'u la k'a fɔ olu de bɛ denmisɛnninw suɲɛ limanaw u tɛ dan denmisɛnninw suɲɛni ma u bɛ taa u faga k'u joli bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ u la a jarala k'a fɔ Mamasoni ani Wayɛrɛmaden sifinnaka minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu kɔni ye kibaruya de di ɲɔgɔn ma sa k'a fɔ ko CUNET baarakɛlaw k'olu de bɛ nin ko in kɔrɔ u ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan limanaw CUNET baarakɛla minnu bɛ Mamasoni ani Wayɛrɛmaden la ka taa firi u kan
maa minnu bɛ yen ni olu sera ka u yɛrɛ bɔ olu bolila ka taa commissariat du premier arrondissement la polisiw ka dagayɔrɔ ka taa u yɛrɛ dogo yen nɔ nka u sera ka tɛgɛ kɛ maa o maa na limana u bɛ taa maa 9 k'u ye olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na a jala k'a fɔ premier arrondissement ma n'o ye polisilakaw ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko u na sɛgɛsɛgɛli boloda sabu a jala k'a fɔ cuneti baarakɛla ninnu a caman ye Côte-d'Ivoire Burkina ka denw hali maliyɛnw yɛrɛ b'a la limanaw minnu bɛ yen ni u bɛ u dogo cuneti baara de kɔfɛ nka ka tila ka walejugu baaraw kɛ fasigi sɛbɛn ka fɔ la nka a jala k'a fɔ ko sariya kɔni bɛna a ka baara kɛ sabu maa 9 minnu fara sɛgɛsɛgɛli na dayɛlɛ u fara cogo min na ani minnu minɛna limanaw u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u bɛ nin baara in a kɛ cogo min na ale indépendant kelen kɔnɔ limanaw jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma collectif pour la défense des militaires k'olu kɛlen don k'a ɲini bi ko kunnafonidila min bɛ yan i n'a fɔ Serge Daniel ani Anne Fleur Lespio limanaw ko gouvernement ka ministreso min ɲɛsinnen don kunnafonidiko ma limanaw k'u ka ninnu ka sɛbɛnw minɛ u la sabu k'olu ye min jate minɛ o ye k'a fɔ u bɛ kunnafoni minnu di Mali kɔnɔna la yan kunnafoni ninnu caman bɛ yen ko u t'a sɛgɛsɛgɛ kunnafoni don minnu bɛ ni a tɛ taa jamana yɛrɛ ka nafa la o de la nin jɛkuluba in k'u y'a ɲini ni kunnafonidila ninnu fɛ jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ joona u ka sɛbɛn minɛ u la limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye l'essor ale kɔnɔna la l'essor kumana limanaw l'essor kumana a jala k'a fɔ bi min y'an ka samata sɛgɛw ye olu ka ndolatan o bolodalen don u ni Guinée équatoriale olu ni ɲɔgɔn cɛ nin ye waleya 4nan ye min ye samata sɛgɛw ye olu ka ndolatan hukumu kɔnɔna la CAN 2021 a jala k'a fɔ samata sɛgɛw ani Guinée équatoriale n'u k'a ma ko langue nationale olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ limanaw ko nin na k'a siɲɛ 3nan ye Guinée équatoriale ani Mali u ka ndolatan kɛ ko nka ndolatan fɛn o fɛn bɛ yen an ka samata sɛgɛw limanaw ko sebaya bɛ olu bolo ala ka o sebaya ala k'o to senna bi fana a jala k'a fɔ l'essor kɔnɔna la bi ko Mali samata sɛgɛw yɔrɔ an ye ndolatan minnu kɛ n'o ye kulu ndolatanw ye a jala k'a fɔ an bɛ bolo min ka bi n'o ye 8e de finale ye ko ani Guinée équatoriale de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi a bɛ kɛ u ka ndolatan yɔrɔ min n'u k'a ma ko Lembe stade Lembe an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen de limanaw ko yɔrɔ Mali yɛrɛ n'i y'an ka dɔfɔw lajɛ Mali ka ndolatan CAN kɛnɛ kan a jɔrɔla k'a fɔ san 50 kɔfɛ Mali kun y'a yɛrɛ sɔrɔ Cameroun jamana kan ni ndolatan kelen ninnu hukumu kɔnɔ nka a san o diyara an na sabu an taara ye fo walanba n'o ye finale ye o kɛnɛ kan limanaw n'i ye kow da ɲɔgɔn ma a bɛ na ni ko la nɔgɔ ye ko nka o jamana kelen Cameroun o CAN kelen min n'an b'o fana kɛnɛ kan a sera sa an ka samata sɛgɛw u fɔra minnu kɔ i n'a fɔ min ye Salifo Keita Domingo Fanta Madi Keita Cheikh Diallo ani Alama Hinɛna Mamadou Keita Kapi ani Bakɔrɔba Ture fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna caman limanaw an ka samata sɛgɛw ka ɲɛma n'o ye kapitɛni ye Amadi Traoré a n'a ka cɛden tɔw u ka u senda ninnu senda nɔ na limanaw a jala k'a fɔ an ni Guinée équatoriale kɔni ɲɔgɔn cɛ an kan ka ɲɔgɔnsɔrɔ o ɲɔgɔnsɔrɔ minnu kɛra a kɛra san 2009 ye o a kɛra san 2016 ye o limanaw CAN éliminatoire la an sera Guinée équatoriale la ko nka limanaw fɛn dɔ fana ka fɔ o ye k'a fɔ ndolatan kɔni maa tɛ se k'a fɔ ko nin de ye tiɲɛ a la sabu i tɛ se k'a fɔ ko nin ndolatan kulu ye min bɛ yen ko i bɛ s'a la i b'a sɔrɔ a bɛ tila ka bɔ i ni sira wɛrɛ cɛ ko Guinée équatoriale k'u fana b'o sira de kan bi sabu misali ye mun ye o ye k'a fɔ Algérie min ni jɔnjɔn tun b'ale bolo a ye ndolatan min kɛ ndolatan 35 maa ma se u la nka Guinée équatoriale limanaw olu de ye olu ci ka bɔ yen yɔrɔ maa tɛ se k'a fɔ bi k'i bɛ i sinsin ko kelen kan an ka samata sɛgɛw limanaw tare u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛra ko coronavirus bana ma y'u si la o b'a jira k'a fɔ an ka samata sɛgɛ maa 28 u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa nin ndolatan in hukumu kɔnɔna la bi an bɛ dugawu kɛ limanaw jɔyɔrɔ ɲuman ala k'o di an ka samata sɛgɛw ma ayiwa an bɛ foli di aw fana ma aw minnu bɛ k'an filɛ limanaw nin bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la an bɛ an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye kanam ani amo maaw ye o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ